an shira hɛrɛ la ala kan tile hɛrɛ la a y'a dɔn ne filɛ nin hali ne ye kuma min fɔ dɔ bɛ taa a lajɛ mun de b'a ju kɔrɔ parce que maliyɛn dɔ ɲɛna ne tɛ foyi fɔ gansan sankɛmɔ in a san 3 nin kabini ala ye Assimi Goïta bila Mali ɲɛmɔgɔya la salon ne ma se ka na u fɛ parce que ci dɔw bɛ kun kɔnɔ Bamako mais bin k'u ma ko n tɛ se ka segin Bamako ni ma na foli kɛ o foli in kɔrɔ de b'a la o a y'a dɔn dɔnna yan ye tulonkɛ dɔ kɛ ko garde ninnu gu de b'u la u taara Mali muso ɲumanw bɛɛ ta k'u furu ka na n'u ye o ye tulonkɛ de ye mais pour faire du sérieux n'i y'a ye n bɛ yan bi n sɔnɔgɔra Segu n bɛ segin Bamako ala barika la sankaw bɛ tulonkɛ la c'est que Mali lakanalen don lakana in a bɛ jɔn de bolo a bɛ ala bolo a bɛ finitigiw bolo on ne peut jamais les remercier mɔgɔ min b'a ni di il y a rien de plus cher dans la vie dɔ bɛ sanu di dɔ bɛ wari di mais mɔgɔ min b'a ni di il n'a pas d'équivalent c'est pourquoi ne bɛ to k'a fɔ maliyɛnw ye n'an bɛ fɛn o fɛn kɛ la première des choses c'est de remercier les hommes en uniforme parce que olu ka baara de c'est le seul travail n'i b'a la i b'i ni de bila ɲɛfɛ o tous les autres i bɛ ka sara ta i bɛ taa so i bɛ segin ka na mais olu n'u y'u ka sara ta n'u bɔra mɔgɔ si t'a dɔn dun bɛ segin ka na o c'est la seule fonction et ne histoire kala ka ca jamanabaw an bɛ ka min yira Amérique France Russie Chine NATO bɛ yen u ka finitigiw ala kɔfɛ wulu de bonya o parce que u b'a dɔn u bɛ min na tous les pays qui sont grands là ils sont grands par leur armée ni armée ɲuman b'i bolo ma si tɛ se k'a ɲɛ don i la o bi bina est-ce que mɔgɔ bɛ se k'a ɲɛ don Russie la i tɛ se mais ni y'o Russie ka économie ta économie ba t'u bolo mais armée ɲuman de b'u bolo bɛɛ b'u bonya ni binu ka yɛrɛ bɛ tila ka nimisa anw fɛ u ye caman kalan k'a bila u kunkolo la ko soldats man ka jamana mara diplôme tigi caman bɛ yen a bɛ an hakili la mais ne histoire kalan ka ca jamanabaw ninnu waati dɔw bɛ u ka histoire la u ka jamana ye kun bɛ tunu u kɛra jɔn ye ɲɛmɔgɔ bolila dɔ y'u ka muso fili soldats dɔ sɔrɔla il n'a jamana jɔ a sɔrɔla Amérique le général Washington min ye Amérique jɔ après la deuxième guerre mondiale ka président fɔlɔ c'était le chef d'état-major des armées le général Eisenhower français filɛ nin ye u bɛ kuma dongo don ka bila kongolo la ka diplôme ba d'a ma soldats man ka jamana mara o ye fu olu fɛ mɔgɔw fila u ka histoire la min tɔgɔ ka bɛn n'u bɛɛ ye o ye Napoléon ni De Gaulle soldats de don u ka jamana la u b'u bonya comme u bɛ ala bonya o mais u bɛna bila kongolo la dɔ bɛ bɔ n'i ka diplôme ye ne filɛ nin ye diplôme ba bɛ n bolo ne de bɛ se ka jamana mara Angleterre u binu ka don min na u ka jamana kun bɛ tunu fewu mɔgɔ kelen u ka premier ministre ministre des affaires étrangères a taara accord kɛ avec les Allemands u ka bɛn a segintɔ bɛɛ bɔra k'a fɔ maa kelen de y'a f'u ye aw taara min signé aw kun bɛ sira kelen de ɲɛ o de la aw taara nin signé o ye malo de ye kɔfɛ aw bɛna malo aw tɛ hɛrɛ sɔrɔ aw bɛ malo maa kelen Angleterre la o tɔgɔ ye Churchill Allemagne binu ka don min na u ka jamana bɛɛ jigi tigɛra
bɛɛ y'i sen bɔ fɛn bɛɛ la u kun bɛ n'a kɛ jɔn ye u karen taara Churchill de ɲini k'a fɔ a ye i ye jamana kalifa Ala la y'a kalifa la Churchill ye sɔrdasi de ye n bɛ te ka continuer k'a yira u la bonya min kan ka don sɔrdasi la jamana min kɔnɔ ni ye jamana o jamana ye n'a denw t'u ka sɔrdasi bonya c'est que u ye nkalon de bila hakili la o tubabu ninnu b'o de bila hakili la o Mali kun bɛ tunu n'Ala kun m'a kɛ sɔrdasi dɔ nana Mali ɲɛmɔgɔya la an ka jamana kun bɛ tunu tubabu de y'o de préparer n'aw t'a faamu u ka projet la u bɛ continuer fo san 20 san 30 anw bɛɛ bɛ sa o maintenant denmisɛnnin minnu bɛ na u tɛ fɛn dɔn u bɛ wari fɛ u bɛ tulonkɛ fɛ u bɛ voyage fɛ u b'u minɛ k'u kɛ jɔn ye u bɛ mɔgɔ 1000 ɲɔgɔn sugandi jamana kɔnɔ o de y'u ka interlocuteur ye u bɛ wari d'u ma u bɛ voyager jamana tɔ bɛ kɛ comme jɔn de ye o de kun y'u ka plan de ye o ne y'o sɛbɛn kabini 2019 o de kama u ko ne de y'u jugu de ye président yɛrɛ y'a fɔ n ye a taalen Accra ko Mali premier ministre filɛ nin ye chef d'État bɛɛ wulila ko an tɛ nin fɛ dɛ nin man ɲi ni ma jugu de ma ka taa ko suɲɛnikɛlaw de don an t'a fɛ n'a nana kɛlɛtigilaw de don n ko a ma président ninnu si tɛ ne dɔn Faransi de y'a bolo kongolo la o parce que u b'a dɔn ni sɔrdasi bila an ka ɲɛmɔgɔya la n'a ni civil fara ɲɔgɔn kan jamana bɛ bɔ nɔgɔ la ka Faransi président to yen k'an ka président wele ne b'a fɛ karisa ka kɛ président ye karisa ka kɛ premier ministre ye karisa ka kɛ président de l'Assemblée k'e to yen ka jamana la o parce que olu ɲɛna an ye jɔn de ye Ala barika an ka président ko a ma ko sisan ne yɛrɛ bɛ kɛ président ye o donc ne tɛ don kuma si la et puis maliyɛnw yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn réuni u bɛ mɔgɔ min sugandi olu de bɛ n'a kɛ a tɛ bɔ kɛnɛma o u ma deli k'o mɛn Afrique la o c'est pourquoi don o don ni n taara yɔrɔ min na ni sɔrdasi bɛ yen ne bɛ t'u fɔ n'u bɛ kɛlɛ la ne bɛ t'u muso fɔ parce que sɔrdasi o sɔrdasi n'i bɛ kɛlɛ la i muso hakili sigilen tɛ i fa i denw i tɛ se ka kɛlɛ kɛ o n'a fɔra ye ko jamana bɛ occuper i ka somɔgɔw la i bɛ t'i ni di o de bɛ Mali la bi n'i y'a ye dɔ bɛ taa ni di Mali kama c'est que a bilala condition dɔ la mɔgɔ ka to mɔgɔ hakili la c'est pourquoi n b'a fɔ sɔrdasi ninnu ye maa o maa n'a ni tɔra nin kɛlɛ in la yani san 1000 2000 tɔgɔ bɛ na fɔ Mali la yɔrɔ dɔ bɛ sɔrɔ Mali la pour que u denw mɔdenw ka se ka taa k'a fɔ ne fiyɛrilen don parce que dans les années 2000 n fa de y'a ni di pour que Mali ka se ka hɔrɔnya sɔrɔ o de kan ka bila bɛɛ kɔngolo la an tɛ se k'o perdu o bɛna kɛ événement culturel ba de comme san kɛmɛ filɛ nin ye san 624 min bɛ se ka wari tɛ se k'o kɛ o parce que a bɛ mɔgɔw dusukun na sankaw minnu bɛ kɛnɛma ne y'a mɛn k'u bɛ ka bisu affrété ka na ni mɔgɔ ye ka na u ka fête kɛ wari tɛ se k'o kɛ o ye dusukun de ye dɔw nana ka f'aw ye a ye duwawu kɛ an ka jamana ye a ye duwawu kɛ aw cɛw ye an fana bɛ duwawu k'u ye parce que n b'a dɔn ko n'an kɛra hɔrɔn ye u y'u ni di n'an m'o dɔn y'an kɛra fitiriwale ye e y'a dɔn hali jahaname a bɛ sira fitiriwale ye o dɔw ko bɛɛ bɛ sira jahanama ye mais jahanama bɛ sira mɔgɔ min ye o ye fitiriwale ye maa o maa n'a m'a dɔn aw cɛw ye les forces de sécurité et de défense du Mali u musow n'u denw n'a m'a dɔn u ye o tɛ se ka kɛ maɲanama ye o tɛ se ka mɔgɔ min bɛ Mali fɛ o Mali jugu dɔrɔn de bɛ ka sɔrdasi dɔgɔya o n'i y'a ye mɔgɔ min b'a fɔ kana fɛn ɲini u y'a bila kɔngɔ la jamana wɛrɛ de y'a bila kɔngɔ parce que u b'a fɛ ka kɛ jɔn ye u bɛ wari d'a ma
abe voyager ka togo nyuma fo abe bo télé ni radio abe kuma fo démission be mon ni chogola an ko ni soda se camera parce que Franci karsa ni karsa civil de o civil a galera domina ou be kuntuna nawo Franci en 1945 ministre ni président yu muso bloc comme bila bollaw tunna few fo démission jamana dewna ni joka keleke fu ye soda su do soro mina ni jo ni yo fo ma chama me wuli Mali la ka manganchi ko ne be ka soda su ko ka le par ku jo marathon donc les parfums la ka parfum ku la ku nye ku ja malien we ko tuma ne kera u ka nyamakala de ko ne te nyamakala mais ne be histoire don o de kama mbe kuma dongo do nindela hali ni fili be sanfé o te foye même dans une famille hali nyeni la langue la nyini ne o be kele dondo lawo mais o te kafo ni nyeti bolo nyeti la le nyiti la ete se ka ke mogoyo donc fen wo fe na be sanfé o te problème yo le plus important là c'est notre sécurité ni hakili toro la ibe malife ni hakili boro la ni e kuma wo kuma fo o ye hakili shwen kuma de do ere ba fo premisi aneka gele ko aneka kan ko jugu abe kunman fe abe président ya de feo abe na soldat su matrafa ku ke manyumaye ne ba don teri jama ba fo ko pour ka be nin kuma fo kuma auto histoire don ne santande ke Europe lawo ne uka bibliothèque bekala u nyemogwa be samba keme bokana ne yu bekala una na fangala chogomina u ye fangan perdi chogomina gele amu uka jamana soro ni yo don ibe ko chama famu malla ibe nga kuma chama famu parce que mogo chama be politique mogo chama be mimbo kuma fone peut-être soldat su reche doba kuma fo mais ala de serré Mali fleni ni na ye plan wo planqué ala ta de bilabon mbeto ka fo benyana mba fo bi bekame minum be nyemo la you ni de dio moi je suis plus âgé que j'ai fait plus de 40 ans dans la politique uluma somao mais ou ni di yoro dola ka keleke net se kokeo donc beki jojo yorala ni Sénégal ou yo Sénéké bagamara ou bagamara les hommes d'affaires ou ka faire que soda su e keleke jamana bejo mais ni ko e politicien e be kuma e be na marfata kata kidal ni e awe ne black kidal ko ne kata kidal libéré e aba mesira la de même se ka to ba moko ke kuma soldat su fe mais soldat su minte kuma aka kelimina de babolo o de be kidal libéré ni kidal libéré la ambena dongili ke kuma nyuma fo donc anga blanc hakila be kati joyora la quoi nena o de fawye au ka farnya le Mali est fier de vos maris. Le Mali va leur être éternellement reconnaissant. Faut coup d'œil. Et nous allons tout faire pour que Mali Horéana Dambe, aka Segama, qu'on atteigne le point de non-retour. Ambo Baradela. Nen na okuma de fawye ka barkada andeu na uchew minumbe kelela. Ala kukishi. Ala kase u Mali jugula. Donc kuma barkama minumbe ne fo kuma baw do ko konete ba man kam ko ne kana fo kuma barka ba fo kuma baw minumbe ne fe kawye comme si barkate kuma tonunu la. Donc kuma baw minumbe ne fe kawye o deni hakito bala salli ala Muhammad.